An b'a jigiya dɔ ka fara lajɔli waati kan. Ameriki jamana ka ciladen secrétaire d'État américain ye nin fɔ OTAN ka lajɛrɛ sen fɛ. A ko, looking at the next couple of days, we'll be focused on doing what we can to extend the pause so that we can continue to get more hostages out. Ko nin wulikajɔ minnu ŋaniya tun sigira kɛra sababu ye maa minnu minɛlen tun don n'u bɛ wele ko otages Hamas finitigijɛkuluw fɛ ka se ka labila ani fɛnɛ baɲumankɛ tɔnw ka se ka don n'u ka baɲumankɛ dɛmɛw ye bande Gaza kɔnɔ. Ko dɔ farali o baaraw taabolo kan bɛɛ a yira de k'a fɔ ko maa minnu minɛlen don hali bi n'olu tɔw bɛ bolo la fɛnɛ ka se ka labila u ka taa u ka so ani ka fara dɛmɛ tɔw labilali kan. O de ye an hakilina ye. And to be reunited with their families. We'll discuss with Israel how it can achieve its objective of ensuring that Wandalen do ala fɛnɛ k'a fɔ ko de ye Israɛl ka laɲini ye. Antoni Blinken ye nin fɛnɛ fɔ a ka laseli sen fɛ. Min kɛra kunnafoni sɛnsɛnnaw ɲɛkɔrɔ u ka lajɛrɛba sen fɛ OTAN o jabala la. Hamas jɛkulu ko bi araba k'olu labɛnnen do ka dɔ fara u ka waati kuntagala kan ni tile 4 ye walasa bande Gaza siraw ka se ka labila. Maa minnu minɛlen do n'olu ye otages ye olu fɛnɛ bɛ se ka labila cogo min na. O waati kelen y'a sɔrɔ dɔ faralen do kumaɲɔgɔnya lajijalenw kan diɲɛ kɛlɛbanjɛkulubaw fɛ n'o bɛ wele ko médiateur international fɛrɛ telimanw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na kɛlɛ yɛrɛ bɛ se ka ban Palestine finitigijɛkulu Hamas mɔgɔw ani Israël jamana cɛ. Bi araba Ameriki jamana ka ciladen Antoni Blinken makɔnɔlen do Israël jamana kan. A ka yan ka se wulada yan fan fɛ. Israël kɔfɛ a ka yan k'i kunda Cisjordani ani Dubai kan. Min bɛna kɛ a ka cidenya taama tako sabanan ye Ameriki jamana tɔgɔla ka taa Moyen-Orient kan kabiri kɛlɛ donna Israël ani Hamas finitigijɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ Octobre kalo tile 7 san 2023.